Min e cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ. Tiɲɛ. Elhaji Grand Kijoli Kamara. Ɔnkɛ. Nin y'an sigilen kunnafonibana kɛnɛ kan. Kosɛbɛ. Wale ɲumandɔn foli. O bɛ ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ. Grand Kijoli. Dugu ma jɛ, donso bɛɛ n'a kungota fan don. Tiɲɛ don. Min ye tile tɛ pan dugu kunna. K'a ka dɔgɔn. Kosɛbɛ. Min ye alamisa o alamisa. Nkɛ. E ni ne bɛ bɛn nin kumasoba in kɔnɔ. Kosɛbɛ. Ni ka na n da don fasiri sɛbɛnw la. Tiɲɛ. O tuma min ye bi dugu jɛra tuguni. Baara taabolo filɛ. Tiɲɛ. Nɛgɛ karafejuru bɛ Jibi Jakite bolo. Arajo Jɛgɛfo officiel. Tiɲɛ. Ale ni YouTube bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo, n'o ye Abed Jakite. E ni ne ye. O ye laada ye, alamisa o alamisa. Tiɲɛ. An bɛ bɛn nin kɛnɛ salenba in kan. Siga t'a la. Ni ka na n da don kalimu tabɔ ka maguwan. Tiɲɛ. Tile kɔrɔtɔlen bɛ. Maaw bɛ k'an makɔnɔ. Tiɲɛ. Maaw labɛnnen bɛ. Kosɛbɛ. Anw yɛrɛ labɛnnen bɛ. E ko cogo di? Karamɔgɔ Buwa. Naamu. N y'o de fɔ, alamisa maa se. Labɛn de bɛ sabati ko kunnafoni sɛbɛnw k'a surulen don ka jigin jɛkafɔ kɔnɔ. Kosɛbɛ. N'alu surula ka jigin. An fana duralen don k'a latɔmɔ. O don dɛ. A kumaba kumabaw. K'o di buna hadamadenw ma. Kosɛbɛ. Maa bɛ maa la, olu bɛ nansarakan mɛn. Ali. Maa bɛ maa la, olu t'a mɛn. Kosɛbɛ. Minnu t'a mɛn. Anw de bɛ kɛ sababu ye. Ka bɔda d'u ma. O don. Ka fenêtre ba yɛlɛ o ye. Kosɛbɛ. Ka bulondaw da yɛlɛ. Ali. O kɔrɔ. Ko anw bɛ kuma k'a kanangolon bila. K'a bɛn nɛgɛmɔ. Ka sin k'a bɛrɛ bɛn buna hadamadenw ma ten. Kosɛbɛ kosɛbɛ. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Tiɲɛ. O tuma an bɛ taa Jibi fan fɛ. An bɛ tila k'an da don a la. Tiɲɛ. Jabatɛ. Naamu. An taara ka taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ fɔlɔfɔlɔnin, an y'o kɛ. K'anw lafiyalen don. An yɛrɛ wasalen. Sɛbɛnfura t'i bolo wa? I bolo donna npalan kɔnɔ. Kosɛbɛ. A tɔgɔ fɔ an ɲɛ fɔlɔ. Elhaji Grand Kijoli, ne bɛ n tigɛ don joona. N ka bolo ɲɛ fɔlɔ, o ye L'Indépendant. Maa min ye sɛbɛnni kɛ, a tɔgɔ ko Abdoulaye Jara. A ko di? An ko a ma ko blocus continental. Grand Kijoli, sɛbɛnnikɛla ko. Tiɲɛ. A ko Mali jamanakuntigi, n'o ye général d'armée Assimi Goïta. Grand Ke, k'a ye décret ta. Min kɔni ye sɔrɔsi minnu tun bɛ sɔrɔsiya la. Grand Ke, n'u ye wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin jamana ma. O tuma k'u tun bɛ fɛ ka jamana ɲagami. K'aw bɛɛ gɛnna. U bɛɛ gɛnna. Sɛbɛnnikɛla ko. Grand Ke, i b'a ye k'a fɔ nin ko in a ma dogo jamana kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ Mali jamanakuntigi Grand Ke, kabini kunnasini kalo tile 7, i b'a ye k'a fɔ décret o ye jamanakuntigi ale ka tigɛnɔ bila. Tiɲɛ. Wa n'o tigɛnɔ bilala, bila ka suma tere man ɲi. Tiɲɛ. Jamanakuntigi mana fɛn fɛn fɔ ko k'o kɛ, Grand Ke, joona joona a bɛ di a baarakɛbaw ma. Kosɛbɛ. Joona u bɛ wuli k'a kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min kɔni ye jamanakuntigi, i b'a ye k'a fɔ a ye décret mun tigɛnɔ bila. Tiɲɛ. O ye décret 10 ɲɔgɔnna ye. Grand Ke, n'o bɛ tali kɛ gɛnni ko kan. Eh Allah. Ale de bɛ jamana bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Min ye sariya ko, lakana ko, Grand Ke, a fɔ jamana yɛrɛ ɲɛnɛmayali. Tiɲɛ. Ale de bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Kosɛbɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Ke, o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ. A ko min kɔni Mali sɔrɔsi dɔ bɛ yen. Ka taa fara min kɔni nansara dɔ kan. Grand Ke, k'u ye wulikajɔ kɛ bɛnbɛn bɛɛ kɔnɔ. K'u bɛ fɛ ka bilisa ɲagami don jamana kɔnɔ. Tiɲɛ. N'o ye fanga senkɔrɔmacɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, i b'a ye k'a fɔ ŋaniya min taara. Tiɲɛ. Ko ŋaniya in a jɔsen ma se ka ngolo fa. Sɛbɛnnikɛla ko, Nkɛ. n'a dun ma k'a fɔ ko ŋaniya ma sabati. Maa minnu kɔni tun ye ŋaniya in boloda. Tiɲɛ. Grand Ke, ko jamana ɲɛmaaw ye bolo ta ka da u kan. Ye. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko jamanakuntigi a ye maa minnu kɔni gɛn ka bɔ fanga la. K'u gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la. Mali sɔrɔsi tenni. Grand Ke, k'u t'a don bilen. O maaw tɔgɔ filɛ. Tiɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko maa 11 na, jalabatigi fila b'a la, n'olu ye généraux ye. Min kɛrɛnkɛrɛn la, Grand Ke, n'i y'a la général de brigade Abasi Danbele, o tuma k'a gɛnna ka bɔ Mali armée la. Pewu. Pewu pewu. Grand Ke, o ma tɛmɛ ka bɔ yen. Min ye Abasi Danbele, ale bɛ armée de terre la. Awɔ. A ko maa wɛrɛ bɛ yen, n'o ye musolaka ye. Tiɲɛ. Général de brigade Nɛma Sagara. Sɛbɛnnikɛla ko, ale fana bɛ fini mun na, o de ye armée de l'air ye. Tiɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, min y'o maa fila tɛmɛnen kɔfɛ, a ko ko maa wɛrɛ bɛ yen. A ko n'i ye kow taabolo lajɛ, lieutenant colonel Amadu Keyita, Grand Ke, k'ale fana gɛnna. Pewu. Sɛbɛnnikɛla ko, ale fana bɛ yɔrɔ min na, direction du génie militaire ye. Ale fana dabɔra Mali teniko la. Pewu. O ma tɛmɛ ka bɔ yen, Moro Sidibe, garde nationale du Mali, o fana gɛnna. Pewu. O ma tɛmɛ ka bɔ yen, Mamadu Di Cɛkoro Jara, direction des matériels des hydrocarbures et des transports des armées, ale fana gɛnna. Pewu. Sɛbɛnnikɛla ko, Baba Danbele, armée de terre, Tiɲɛ. o gɛnna. Sunkalo Jɔpu, direction centrale des soins des services santé, o fana gɛnna. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i ye nin maa gɛnniw lajɛ, Grand Ke, ninnu ye tɔgɔ kunfɔlɔw ye. Tiɲɛ. A ko tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i y'a lajɛ, min ye Mohamed Watara, Grand Ke, armée de terre, o fana gɛnna. Pewu. Seku Amadu Fane, Grand Ke, o fana gɛnna. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min kɔni ye ministre de la Défense et des anciens combattants n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara, Garange, ale fana ye arrêté kɛ. Jamanakuntigi o ta ye décret ye, ministre ta ye arrêté. Sɛbɛnnikɛla ko min ye ministre n'o ye Sadio Kamara, ale ka arrêté kɔnɔ kuma bɛ mun fɔ? Jamanakuntigi ye sɔrɔsiw sɔrɔsi gɛn k'ale jɛnna n'a bɛɛ ye, ale min bɛ Mali sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen kunna. I tulo b'a kuma na? A jɛnna n'a bɛɛ ye. Jamanakuntigi ka sariya, ale jɛnna n'a ye, wa sariya in k'a bɛ boloda, a bɛ appliquer. Jamanakuntigi y'a tɛgɛnɔ bila tuma min na, o tuma ko yɔrɔ bɛɛ la, ale ye yamaruya di a baarakɛbaw ma ko ka fini b'u kana. Sɛbɛnnikɛla ko Garankɛ, min ye Abilaye Jara ye, Abilaye Jara de ko ko nin kɛra jamana in kɔnɔ dɛ, k'a daminɛ kunun sini tarata ka taa bila kunun araba. Garankɛ, o b'a yira k'a fɔ ni maa 11 ko minnu tun bɛ fɛ ka jamana ɲagami, a bɛ f'u ma désormais Mali sɔrɔsi kɔrɔw, u tɛ sɔrɔsiya kɔnɔ bilen, u bɛ sariya ka bolo kan. Don n'a nataw la, ko fɛn min mana bɔ a kɔnɔ kuma tɔ la, ko na da jamanadenw tulo kan. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ L'Indépendant kɔnɔ, Abilaye Jara ale ka sɛbɛnni don. Karamɔgɔ Buwa Jabatɛ, i tɛgɛ don. Ko ni n'i ye i ya kuma b'a la bilakoronin bannen basasogo la, ko a hakili bɛ sɛsogo la soforoko la. O la an bɛ taa ni kɔrɔfɔ min ye, mun bɛ yen? Sɛbɛnfura L'Indicateur du Renouveau ko cogo di? A kumana procureur, a ye n kanbo gosi, n'o y'an ka procureur général ye, ko ka kangari gɛlɛn k'a da bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ b'a dɔn tajiko gɛlɛya min b'an bara, maa minnu bɛ tajiko k'a yuruguyugu wala k'a ban k'a feere, wala minnu bɛ jajugu bɔ ka kunnafoni jugu di, aa k'a ye n kanbo gosi, ni maa maa sɔrɔla a la, k'a da b'i la dɛ. N procureur kumana, n'olu dun kumana, n'i m'a mɛn, tubabukan dɔ bɛ yen, a kelen pe de bɛ min ka di, dépôt d'argent, n'o bɔra la, dépôt dɔ in, i bɛ taa o la dɛ. Donc n'olu dun kumana, o dalakan maa kan ka sɔnni sigi a kan. I b'a ye communiqué in kɔni y'a fɔ cogo min na, o procureur a ye jateminɛ kɛ, i ya kuma b'a la, maa dɔw bɛ yen, gɛlɛya min filɛ nin ye n'o b'an kunna tajiko la, olu fana bɛ ka kɛ taɲini ni feere jugu, jajugu bɔ, kunnafoni di min tɛ tiɲɛ ye. Ko a ka sabali, a b'aw segin k'aw deli, a y'a dabila. Ni maa min kɔni sɔrɔla a la, ayiwa k'ale y'a ta fɔ dɛ, ko a folo k'a kan na minnu k'a sigilen k'o kɔnɔ. O la sa, i bɛna ka na ye maa bɛ maa la feere jugu kɛ, olu ka baara bɛnnen b'o ma. Maa bɛ maa la telefɔni bɔ kile in na, hali kamera dogolen bɛ dɔw bolo, u bɛ jajugu ta. Sɛbɛnnikɛla dɔw bɛ yen ko kunnafoni di, k'u b'o bɛɛ lajɛlen kɛ réseau kan, k'u k'a dabila, k'o bɛ kɛ sababu de ye an ni jugu minnu bɛ ɲɔgɔn na k'olu dusukun kɔ a ka bila an na, k'a dun t'o fɛ, n'o ye terroriste ye. N'o tɛmɛna, k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye, o bɛɛ ye jɛni ye, a yɛrɛ procureur ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ faaba kɔnɔ yan, procureur fɛn bɛɛ k'u bɛɛ ka jɔjɔlimajɔ kɛ a ko la. Maa maa kɔni sɔrɔla nin na, ko a da b'i la, i y'a faamuya b'a la, dɔ wɛrɛ tɛ, feere jugu kɛ tajiko kan, bɛɛ ɲɛ b'a la situation bɛ cogoya min na sisan. Ne hakili la, an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ a ko la, yaasa sutura bɛ na a ko kɔnɔ. N'o tɛ, fo k'a kɛ feere jugu kɛ, kuma jugu fɔ, jajugu bɔ, kalonbatigɛ, o ta k'o ɲɛsin jamana la, k'a kɔni bɛ kangari da bɛɛ lajɛlen, n'o ye procureur ye min bɛ cour d'appel kunna, ayiwa k'a k'a dabila, k'a tɛ jɛn n'a ye. Sɛbɛnfura a bɔra L'Indicateur du Renouveau kɔnɔ, i Dunbuya a ka sɛbɛn don. Laji Garankɛ Jolo, ne bɛ n tigɛ don ko kura la sira nin ye, maa min ye sɛbɛnni kɛ, a tɔgɔ ko DK. DK a ko an ka taa jagoko ni usine ale tɔgɔla minisiriso la, n'o ye Musa Alasani Jalo. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin banki in ye, n'o ye nin wari dɔnba ye, Garankɛ, a taara ka bila jɔyɔrɔ la a don in kama, a yera k'a fɔ k'a bɛ se k'a kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ se ka banki yiriwa, ka banki bugun, Garankɛ, ko man ka dɛsɛ ka jamana wari ɲaga ni ka tila ka jamana ka bila min y'a sen kan. Sɛbɛnnikɛla ko n'o ye DK ye, a ko Musa Alasani Jalo, i b'a ye k'a fɔ fulakɛ k'a ka kuma ka di. Garankɛ, n'a ye kuma daminɛ, Garankɛ, i tɛ fɛ a k'a dabila. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye minisiri yɛrɛ ye, n'o ye Musa Alasani Jalo, jagokɛ ni iziniko yiriwali minisiriso, i b'a ye k'a fɔ ale ye kuma dɔ fɔ don dɔ, a ko min kɔni ye kumaba fɔ, Garankɛ, ko an ka dɔ b'o la, an ka dɔ an ka dɔ de fara an ka kɛwale kan, an ka dɔ fara baara kan, an ka kɛ cɛsirikɛla ye. O tuma ko kuma a bɛ dilanni kɛ, nka ko baara de nafa ka bon ni kumaba ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye discours baw ye, Garange, i ka da la k'a fɔ a ka di kosɛbɛ. N ko tuma min kɔni ye cɛsiri kan k'o de boloda. Musa Alasani Jalo, Garange, don dɔ k'a kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye nafolo ye, k'a bɛna bila juraw ye, maa minnu ye jagokɛlabaw ye, maa minnu ye ni sɛnɛ ka d'u ye. O tuma k'ale kɔni bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ, sabu ko jamana si tɛ jɔ ni sɛnɛ ma sabati, ni dunkafa ma yiriwa. Sɛbɛnnikɛla ko min ye Musa Alasani Jalo, a ko maa min ye sɛbɛnni kɛ, n'o ye DK ye, ko min ye sefa wari miliyari 50 ye, k'o labilala Mali juraba dɔ ye, janko a bɛ se ka pomme de terre sɛnɛ kɛ. O ma tɛmɛ ka bɔ yen, a ko 100 miliyari, n'o ye miliyari 100 ye, o tuma k'a y'o labila tuguni min ye Mali opérateur économie saba ye. O tuma k'u kana wari ta u ka baara kɛ n'a ye, n'o ye sɛnɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko min y'o maa saba ye, ko tɔgɔ ma fɔ dɛ, nka maa saba kɔni, Garange, k'a kan ka kɛ maa minnu ye, ko jamanadenw yɛrɛ kan k'a dɔn. Sɛbɛnnikɛla ko welewelekan kɛra k'a ye na miliyari 200 de ye, a kana ta n'o ye nin waribatigiw ye, ko maa kelen de nana filamana. Sɛbɛnnikɛla ko n'o ye DK ye, a ko nin kuma in kɔni ale ka kalifa tɔɔrɔ, Garange, ka da mun kama? K'a yira k'a fɔ min kɔni ye sɛnɛ, sɛnɛko kuma ma fɔ, Garange, maaw de bɛ dusukolo bɛ maa minnu na, nka wari t'u bolo, n'o ye fantani bolojɛw ye. Sɛbɛnnikɛla ko dusukolo bɛ maa mun na, Garange, ni k'olu ɲini k'olu tɔmɔ ka bɔ jama la, ni ka nafolo ta k'a d'u ma u ka sɛnɛ kɛ, ko ni minisiri kun y'o kɛ, k'an kun tɛ se nin na. Wari dalen bɛ ko a ye n'a ta ka baara kɛ, wari ɲɛsinna maa minnu ma, k'olu de mago t'a la. Dɔw bɛ yen, olu mago b'a la. Dɔw bɛ yen, olu bɛ ka nin ɲini fin na k'a ɲini diɲɛ la, u ka nin sɛnɛ financement u b'a sɔrɔ cogo jumɛn na. Garange, u jigilatigɛlen bɛ. Garange ko mun na olu ma wele? O b'a yira k'a fɔ ko fantan, o tuma u jɔyɔrɔ tɛ ngolofa, fantan jo tɛ kɛlɛ la. Garange ko n'o tɛ, min kɔni ye fantan minnu bɛ yen ni sɛnɛ ka d'u ye, ko ni ne kun kan ka k'olu ka yiriwa sababu ye, ni k'u wele ka nafolo d'u ma. Nka maa min bɛ yen n'o ye bana ye ka ban, waritigi don, opérateur économique don, milliardaire don, ko mago jumɛn bɛ jamana ka wari la hali bi? Ko filɛ dɛ, min ye Musa Alasani Jalo, Garange, ko wari ma ɲɛsin a baarakɛbaw ma, ko n'o tɛ ko tile kun tɛ gan na, sisan tun b'a sɔrɔ nafolo taara k'a di maa minnu ma. Garange, nɔ yera ko la. O tuma ko ka kɔfilɛ kɛ fantanw na, ko n'o tɛ ko jamana tɛ yiriwa nin kan. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ La Sirène kɔnɔ, DK ale ka sɛbɛnni don. Karamɔgɔ, an bɛ taa. I tɛgɛ don. La Sirène. Mun bɛ yen? Sirène, e bɔra o kan, ne fana nana Sirène kan. A bi ta ye, aa, e ye minisiri kelen bila, ne fana ye minisiri kelen ta. Ne ta farikolo ɲɛnajɛ o minisiri Mun bɛ yen? ko Buwa Jabatɛ ko miliyari baden k'o de bɔra ka don baaraw la, mais jaabi ko fu. O tɛ zéro ye. O ye kabako ye. Miliyari baden k'a bɔ, a ye baara kɛ n'a ye, mais an sigira ka jaabi kɔnɔ ko fu, zéro résultat. O ti bɛn a ma dɛ. Aa. An ka wari kana taa ten dɛ. N'a dun sɛbɛnna fana, a bɛ lakale. A bɛ lakale. Ayiwa, minisiri in a bɛ taa waati min k'a bila minisiri so in na sa. Fɔma don wa? Fɔ adeli don. Fɔma don. Sige. Sifinnaka yɛrɛ don. K'a bɛ taa waati min k'a bila minisiri so in kunna, a bɛ taa waati min. Ɛ, wa bɛna sɔn da na. Gankɔrɔta. Na kan kankɔrɔta. Jamanadenw bɛ k'i makɔnɔ kan tɛ jigin. U bɛ k'an kɔnɔ. Min bɛ papier kɔnɔ, nkalon tɛ da maa la. Ayi. A yɛrɛ yɛrɛ fɔ. Kosɛbɛ. Anw b'a sɛbɛn dɛ. Minisiri min n'a taara ka bila minisiri so in kunna, n'o ye ministre de la Jeunesse et des Sports, chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne, Abdoul Kassimou Fomba Ibrahim. Tiɲɛ yɛrɛ la, aa, ko a ko A ko de. A ka a ko k'a ma siraba sɔrɔ han. A gannen don. I bɛna ka na ye maliyɛn baden de bɛ an ka jamana in kɔnɔ, u kɔni b'a yira ko an ka farikolo ɲɛnajɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ntolanci, o min ni bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen b'o ma faaba diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, a k'an ye k'an sigi ka labɛn camanbaden kɛ, aa, k'a si ma sabati. Ee, an siranna dɛ. Ko maaw bɛɛ lajɛlen hakili la, minisiri min nalen filɛ, sifinnaka yɛrɛ don, k'o bɛ kɛ sababu ye an bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ, an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ, farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen ko an bɛ bɔ a kɔnɔ. Ayi, ko an ma se, walayi, dɔwɛrɛ tɛ, k'an bɛ retard la fɛn bɛɛ lajɛlen la. O la sa, e Fɔnba, ee, tiɲɛ yɛrɛ la, an ka ntolati tɔn yɛrɛ ko dɛsɛlen don yakuma b'a la ka sebaaya yɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn kunbɛnba minnu n'o bɛ ka kɛ yakuma b'a la. Ko o tɛ kɔdimi ye koyi, ko ɲɛdimi don, ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. An ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'u n'u ka dɔnniya de bangelen don. Ntolati dɔnni kɔni, a bɛ maliyɛn denmisɛnnin na, an bɛ yɔrɔ min na komi bi. Nka an ka se ka jɔyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ pour que ka qualifier ka taa Coupe du monde 2026 la, ee, ko dakolo bɛ nin ka wala an bolo koyi, ka sabu kɛ an ma sebaaya sɔrɔ o la. Hali n'a y'a sɔrɔ ko gagne dɔ sɔrɔla kunun, mais an hakili ye min ye, o tɛ ka sɔrɔ. O n'a ɲɔgɔnna camanba den n'o fana tɛmɛna, i bɛna ka na ye yakuma b'a la ko a ta ni bi cɛ, ko a bɛ komi an tun hakili ye min ye ko k'o kɛ, a bɛ komi an seginna an kɔ ni san 10 de ye, san 10 retard ale tali. Ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la, n ko nin tubabukan sɛbɛn ko cɛ juguyara. 10 ans de retard, tiɲɛ yɛrɛ la. Wa maa min ye nin kuma fɔ, maa don ko k'a tɔgɔ to dogo la, a tun bɛ baara kɛ ministère so in na ka tɛmɛ, ya kuma b'a la, a tɔgɔ o ma sɛbɛn anw fɛ yan kɔni, an y'a to dogo la. Mali ka équipe nationale k'i bɛna ka n'a ye ko a dɛsɛlen bɛ ko ka sebaaya sɔrɔ farafinna kɛnɛ kan, wa an ka clubw fana bɛ ten, olu fana dɛsɛlen don ka sebaaya sɔrɔ, hali jɔnjɔn k'an tɛ ka na ni a ye. N'i y'a ko lajɛ, jɔnjɔn min kɔni n'an bɛ to k'o ta ka na, dɔ wɛrɛ tɛ koyi, n'o bɛ takisɛ bɔ an bolo tuma bɛɛ, o de ye basket ye, deux fois un D U16 muso n'a cɛw, o Afro Basket 2023, olu ye yanganba sɔrɔ, ya kuma b'a la. N'o tɛmɛna, ayi, a tɔ bɛ tɛmɛ ngolo fɛ. O la ko minisiri ko a k'a lajɛ a baarakɛcogo, a k'o yɛlɛma, ko n'o tɛ ko jigi wɔɔrɔ damanda farikolo ɲɛnajɛ la, ko an bɛ k'o damanda de ye an bɛ yɔrɔ min na i komi sisan. Ibrahim Fɔnba, tiɲɛ yɛrɛ la, ko n'a kɔni fɔra ko ka fɛn fɛn dilan wa, n'o ye u ka ayiwa fasoden ɲumanya baara ko k'o kɛ, i b'a sɔrɔ o dannen don Bamakɔ yan de. N'o tɛ, an ka région dɔw bɛ yen, i b'a fɔ k'olu t'a ko yɛrɛ kalama, surtout région dɔw bɛ yen, ayiwa, kanabaliya o ɲɔ de ɲalen don olu bara. Donc baara bɛ baara la, o tɛna se ka kɛ olu fɛ yen. Tiɲɛ yɛrɛ la, Ibrahima, an ka minisiri ko a baarakɛcogo, a k'a yɛlɛma, o de kɔni bɛ kɛ sababu ye, yakuma b'a la, ko wala a danyɔrɔ k'a y'o de yira an na ka ban wa. O fana ye ɲininkali tɛ mun ye, o fana ye ɲininkali tɛ mun ye. O man di. Kosɛbɛ. Abudurahamani Dukure, nin y'a ka sɛbɛn ye, a kɔni ye fɛn fɛn fɔ minisiri ma, tiɲɛ yɛrɛ la, a ɲɛtaa sabatilen t'an bolo farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ dɛ. O ka fɔ. A banna. O ka fɔ, o don, a banna ye. Naamu, Grand K, ne bɛ n tigɛ don hali bi Nouvel Horizon. Sɛbɛnnikɛla ye Denba Kɔnte, marakakɛ, a ka kalimu ka di. Grand K, a ko nin fiɲɛ bɔra min, fiɲɛ duman. Fiɲɛ duman. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min ye Morila mini ye, Grand K, k'a bɛna daminɛ ko kura. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ, n'i ye Morila lajɛ, Grand K, Mali jigiyɔrɔ belebeleba kun don, n'o de y'an ka sanubɔ ye. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko gɛlɛya gɛlɛyaw dara ɲɔgɔn kan fo ka taa mini datugu 2022. Nka Grand K, Ala nana n'a ka na ye, min kɔni ye sababu ɲumanw farala ɲɔgɔn kan, i ka da la k'a fɔ kunu araba kalo tile 8, Grand K, k'u ye tigɛnɔbila kura kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko nin tigɛnɔbila kura in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, Grand K, jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta, ale de kɔni ye cakɛyɔrɔ dɔ sigi, Grand K, n'o ye SOREM ye. Sɛbɛnnikɛla ko, n'i ye SOREM lajɛ, o de ye Société de recherche et d'exploitation de ressources minérales du Mali. Sɛbɛnnikɛla ko ni ka ɲɛmaaya so bila kan. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko ka danaya ta ka da cɛba dɔ kan, Grand K, o n'a jɛɲɔgɔn olu ka baara kɛ. A ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ, maa min y'a ɲɛmaaba ye, o de ye Cɛkumu Tarawele. Cɛkumu Tarawele a n'a baarakɛɲɔgɔn, Grand K, ko hakilina fila t'u la, o de ye hakilina kelen, Mali sanuko ni k'a don bɛrɛ la. Sɛbɛnnikɛla ko jamana kana bololankolon bilen. Grand K, lawale la jamana bolo tun bɛ tɔnɔmi ka da kɔfɛ, Grand K, ni k'o ban pewu pewu. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko ne de bɛna sanubɔ kɛ Mali dugukolo kan, i ta filɛ nin ye, an ta filɛ bɛnkan kɔnɔ, wa Mali b'a ta sɔrɔ a nɔgɔni fɛ a waati kɔnɔna la. SOREM ka baara filɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min min ye Cɛgumu Tarawele n'o ye SOREM ale ɲɛmaa ye, Garange b'a ye k'a fɔ ko n'olu yɛrɛ jabala la, min kɔni ye tigɛnɔbila kɛra, yɛlɛ kɛra, tigɛrɛfɔ kɛra, wa nisɔndiya yɛrɛ fana kɛra. Sɛbɛnnikɛla ko a kɛra maa min ka bonya ni karama kɔnɔ, o ye professeur Amadu Keyita, n'ale ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo minisiri ye. Garange ale yɛrɛ ka bonya a ɲɛmaaya tun b'ale bolo. Ale kɛrɛfɛ, min ye nafolo o minisiri tun bɛ yen, n'o ye Alifuseni Sanu ye. Sɛbɛnnikɛla ko wariko kuma bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ la, nafolo minisiri, Garange ale b'i y'o kɛnɛ kan. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Américains ka cakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen, Garange b'a ye k'a fɔ Morila mine d'or ye, k'a taara k'a di Américains de ma o sen na, nin y'a siɲɛ gale o ka kɛ jamana in kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Américains ka nin société lajɛ, n'o ye société américaine Flagship ye, sɛbɛnnikɛla ko olu de kɔni sɔnna ni ka na Mali kɔnɔ, Garange jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la, bɛn kɔnɔna la, ni ka nin tigɛnɔbila kɛ. O tuma k'olu de bɛna taa Morila mine wuli ka jɔ a sen kan, ni ka Mali économie ka wuli ka jɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko mine in datuguli a kɛra gɛlɛya min y'an ka jamana in kɔnɔ, k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. Sɛbɛnnikɛla ko min ye Morilakaw ye, denmisɛnw de tun bɛ baara kɛ yen, mairie ale ka dɛmɛ ni dɛmɛ o nafolo tun bɛ bɔ ka di, min kɔni ye kɛnɛyako ye, ka taa bila jiko ma, Garange ka taa bila hakilina fɛn fɛn bɛ na ni développement dugu kɔnɔ, ko mine tun kɛn bɛ ka jɔyɔrɔba ta o la. Kabini mine datugura, ko dugu kɔni ko sɛgɛn nana dugu kɔnɔ dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni nin kuma in fɔlen, maa caman de kɔni tabarikala ni alhamdulilayi fɔ. O tuma fɔ tasa ko ala ka ko ala ye donba dɔ yira n na. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Américains ye, olu ka société n'o ye Flagship ye, o tuma olu fana y'a yira k'a fɔ, Garange k'olu ka jɛ k'o ye gagnant-gagnant de ye, i ta filɛ nin ye, n ta filɛ nin ye. O tuma k'a kun ka d'olu ye kabini waati jan ka na Mali kɔnɔ, nka ko ala m'a latigɛ kunun, ala y'a latigɛ bi. O tuma k'a bɛ jamanakuntigi fo, ka tila ka min ye professeur Amadu Keyita fo, ka tila ka Alifuseni Sanu fo. O tuma ko Mali ni olu ka jɛɲɔgɔnya, Garange k'a bɛna kɛ nisɔndiya kɔnɔna la. O tuma ko fɛn fɛn kan ka kɛ min y'a cahier de charge ye, Garange k'u b'a bɛɛ bato a batocogo la, wa k'olu ka nafasɔrɔ sira min bɛna kɛ Mali kɔnɔ, n'o ye Morila ye, Garange wa k'olu labɛnnen bɛ, min y'u ka sɔrɔsi Américains ye, u bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ kɛ Mali ye. Garange k'olu ka nafolo kɔni tɛna tiɲɛ olu sigilen, u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ Mali ko la, u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ AES ko la, Garange k'o tɛna kɔli fiyewu, ko nin ye olu labɛnnen de ye, Garange min ye Mali économie ye, k'u bolo don a kɔrɔ. Américains mana sɔn fɛn min ma, o bɛ kɛ dɛ, o ni maa si tɛ kelen diɲɛ kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko Garange n'i ye nin ko in taabolo lajɛ, min ye Samu Mariko, n'ale ye Morila maire ye, ni ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin y'ale de ka kunnawolo ye, nin ye ale de ka nisɔndiya ye, min kɔni nisɔndiyabatɔ, n'i ko k'a ka tasuma fifa, nunji m'a fa, daji b'a fa. Sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen, min kɔni ye Elajo Yusufu Ayidara, ale min tun bɛ baaraba la mine kɔnɔna na, a ko k'ale fana nisɔndiyalen don, min y'ale ka sewa, ale ka yiriwa, ale ka kunnawolo. Min ye Elajo Yusufu Ayidara, n'ale ye PDG entreprise Yusufu Ayidara ye, a ko nin y'ale ka kunnawoloba de ye, a bɛ jamanakuntigi fo a ka nin hakilina ɲuman in na. Mine datuguli a ye min tiɲɛ min ye masigi ye, a ye min tiɲɛ min ye Morila ye, ko ala de b'a dɔn. O tuma mine datugura ka hakilina minnu to yen, o tuma k'u ka kɔfilɛ ko baaraw la, yaasa juru bɛ se ka sara cogo min na. Sɛbɛnnikɛla ko Garange ko maa minnu bɛna baara kɛ, o tuma ko a fangirima ye malidenw de ye, u bɛ wari min sɔrɔ a bɛ to Mali de kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko sanu min bɛ Mali min ye Morila jukɔrɔ, i tulo karabɔsigi, 2,5 millions de tonnes d'or, o tɛ sisan ban ta ye dɛ. O bɛ bɔ ka bɔ fo k'an sɛgɛn. Ka bɔ ka bɔ. Garange hakili lajiginna, min kɔni ye Morila mine d'or ye, Garange a sigira sen kan san 2001, maa minnu y'a baara daminɛ, o ye Sud-Africains ye, n'o ye Rand Gold ani Anglo Gold ye. Sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni bɔlen, Garange b'a ye k'a fɔ min ye Bariki ye, o nana n'o ye Canadiens ye, olu fana bɔra yen, olu dɛsɛra. Maa min nana olu kɔfɛ, o ye Fine ye, o tuma olu dɛsɛra min ye 2022, o tuma olu fana taalen filɛ nin ye. Minnu nana, o ye Américains ye, Flagship, olu de bɛ yen bi. Sɛbɛnnikɛla ko a ko san 25 kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ nafolo min sɔrɔla Morila, Garange k'a ye jamana dɛmɛ fo k'a dama tɛmɛ. O tuma ko nin y'a ko in daminɛlen ye, an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka nin ko in kɛ. Kunnafoni filɛ, an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ, u ka bi sɛbɛnni don. Buwali Jabatɛ, sɛba si bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ, sɛden kan ka siran o yɔrɔ ɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Soir de Bamako, a kumana, maa min ye sɛbɛnni kɛ, Yusu Konatɛ, Konatɛ kɛni, a ye tɛgɛnɔ bila kɛ, a ko ko ji ko a dɛmɛ dɛmɛ yɛlɛnna Bafin, o bɛ ayiwa Bafila bɛ o cercle fɛ. Hali bi. Tiɲɛ yɛrɛ la, o kɛra sababu ye foro caman bɛ yen. Kɛnɛ caman bɛ yen ka tiɲɛli k'o don o kɔnɔna la. An bɛ yɔrɔ min na komi sisan, o la sa, sigidalamɔgɔ minnu k'u ye wele bila ka ngambo de gosi, dɛmɛ ni dɛmɛ dɛmɛ ko k'o ɲini yaasa u bolofɛnw bɛ se ka kana cogoya min na, u ka forow yɛrɛ bɛ se ka kana cogo min na, u ka sɛnɛkɛfɛnw bɛ se ka lakana cogo min, ko k'o dɛmɛ k'o kɛ u ye. O la sa, i bɛna ka na ye, u ka kabaw b'o la, malow b'o la, ɲɔw bɛ o la, ani fɛn yiri fɛn caman bɛ dɛ min ye dannifɛnw ye. Hali tiga, u y'o nin bɛɛ lajɛlen fɔ. Yakuma b'a la ko ayiwa, tiɲɛli a sera o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma. Mɛri min n'a bɛ commune na, u ka commune, o y'a yira, yakuma b'a la, ko sɛnɛko nin waati, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ji ye tiɲɛli don a la, n'o ye ba ye, ba k'a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛnna an bɛ yɔrɔ min komi sisan. Nka a ko sango ta, ko ji m'o ɲɔgɔnna fanga sɔrɔ, ko san ta fanga o kun ka bon ɲinan ta ye. Nka o bɛɛ la, u ye sɛnɛ kɛ sango, yakuma b'a la. Yɔrɔ minnu kɔni kofɔlen filɛ, n'a bɛ ka yanfa de fɛ, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, nin waati laban ninnu kɔnɔ, sanji a nana fo k'a dama tɛmɛ. Ɔhɔ, sanji ye damatɛmɛni min kɛra sa, o de kɛra sababu ye, ayiwa, ko u ka yɔrɔ caman bɛ yen, n'o ye kɛnɛ camanba, sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ min, tiɲɛli donna o yɔrɔw la kosɛbɛ. I bɛna ka na ye, yɔrɔ camanba de don, y'a fɔ cogo, u b'a fɔ ko des milliers de ménages. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko olu caman, ko digi kɛra olu fana la. Olu bɛɛ lajɛlen dun bɛ jate Maliba a kɔnɔ duguw de fɛ. O la sa, i bɛna ka na ye, ji in kɔni ye, a nana, an bɛ ji ɲini, tiɲɛ don, ji caya kojugu, k'u fana tilala ka ji labila tuguni. Wajiba tɛ, ji labila la. N'o tɛ, samiya nɔgɔyara. Kosɛbɛ. Ji labilalen, o de kɔni nana ka na tɔ bɛɛ lajɛlen ka nɔɔni, yakuma b'a la. Nka u kɔni bɛ yɔrɔ min na ɲinan san, i bɛna ka na ye ko cercle de Bafulabe a kɔnɔna la, campagne agricole 2025 2026, k'olu kɔni hakili b'a la k'u bɛ se ka jigi sigiyɔrɔ sɔrɔ a ko la, an bɛ yɔrɔ min na komi sisan. Ɔ, ko mɛ Gawo yan fan fɛ, olu fana ta ɲɛlen don dɛ. Gawo, u b'a fɔ cogo min na, maa dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Aliyu Dikɔ, o kɔni k'o ye directeur régional de l'agriculture ye, o kɔni y'a yira la jateminɛw cogoya la, olu fanfɛla, k'o bɛ fisaya kosɛbɛ kosɛbɛ. O ka di, o ka di, o ka d'an ye. Ɔ, ni o tɛmɛna ka bɔ yen, ayiwa, sango sango, yakuma b'a la, ji ka dama, ji nali, o fana kɛra sababu ye ka tiɲɛni don yɔrɔ damadɔw la. Ɔ, ko o sɛnɛfɛnw, olu caman fana tiɲɛna. Nka an bɛ yɔrɔ min na komi sisan, wulikajɔ k'u b'o de kɛ yaasa, ayiwa, hami min bɛ u la, dɛmɛ min bɛ se ka kɛ, sɛnɛfɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, kɛnɛw bɛ se ka labila cogo min, yakuma b'a la, k'u ka laɲini o bɛɛ lajɛlen. Soir de Bamako, a ka sɛbɛn ye nin min bɔra, min sɛbɛnna Yusu Konatɛ fɛ. Garanke, n'i ye sɛnugu jɔlen, kala de b'a kɔnɔ. O tuma, sɛnɛko tɛ tulonkɛ ye. Ni sɛnɛ ma kɛ, Garanke, an tɛ suman sɔrɔ, Garanke, ni ka tila ka dumuni kɛ. O tuma, Ala ka suman ɲa. N'o tɛ, samiya in, Garanke, jatigɛ bɛ yen dɛ. O tuma, min ye kɔnɔw ni ntɔnw ye, olu kɛn bɛ ka firin ka kɛ marabolo dɔw la. N'i ye kɔɔri fɛnɛ lajɛ, fɛn ɲɛnama fɛn ɲɛnamaw fɛnɛ kɛn bɛ ka firin ka kɛ kɔɔri dɔw la. Garanke, ji fɛnɛ bɛ ka walankata ni ka don foro dɔw kɔnɔ. O tuma, a ko in kɛn bɛ siran ko ni masiba ye. O tuma, a seba min ye a ko ɲɛnabɔba, o de y'an daba ye, n'o ye Ala ye. Garanke, an b'a ɲini Ala fɛ, o Garanke, a k'an ka jamana lafiya. Hali k'a dan min ye banbanciya tɔɔrɔ min bɛ Mali kan, o kɛn bɛ k'an labɔ bi. O tuma, k'a ɲini Ala fɛ, a ka jamana in diya ka basigi. Tɔɔrɔla ko fan o fan bɛna jamana in sɔrɔ, Garanke, Ala k'a ta ka bɔ an kan ni ka na ni lafiya badabada ye. An bɛ taa Jibi fan fɛ, an bɛ tila ka segin ka na kunnafoni tɔ. Naamu. Buna hadamaden, ko n'i juguyara, i juguyara ka juguya, n'i ma juguya i yɛrɛ ma, juguya ma dafa. Sisan i bolo don. Garankɛ, ne bɛ n tigɛ don L'Indépendant. Sɛbɛnnikɛla ye Ayisata Ɲanbele. Ale ko di? Kalanden don. Garankɛ, a ko ko waleya dɔ bɛ ka kɛ Bamakɔ. Garankɛ, nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ni ka nin maana. Sɛbɛnnikɛla ko aa, Garankɛ, a ko maa caman de kɔni bɛ ka so jɔ, Garankɛ, ni ka di maaw ma, maa minnu b'a gérer kɛrɛfɛ ni k'a tɔgɔ da ko résidence. Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin résidence ko in, Garankɛ, a ko in a bɛ ka wara kosɛbɛ. Sɛbɛnnikɛla ko yalima nin ko in a ka ɲi ka kɛ wa, walima a man ɲi ka kɛ wa? Garankɛ, ni dun y'a lajɛ k'a kɔlɔlɔ, o de ka bon n'a nafa ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dunanjigiyɔrɔ ye, n'o lakonbɛ, n'o tɔgɔ ko l'hôtel, o bɛ diɲɛ fan bɛɛ. Garankɛ, i bɛ jigin l'hôtel la ni k'i maa mago ɲa yanni i bɛ bɔ i jiginyɔrɔ la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko l'hôtel Lotali kɔni baasi t'o la, sabu lotali kɔni jamana kɛmɛ k'o lakodɔn. Min ye lɛnpo bɛ sara, taxes bɛ sara, garanke fɛn fɛn kan ka sara lotali ko la, lotali baarakɛlaw b'o sara. Sɛbɛnnikɛla ko nka min kɔni ye résidence ye, garanke k'a sɛbɛnnen tɛ so si da la ko résidence, a dun bɛ yen. Kɛrɛfɛmɛriw don. Sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'a lajɛ a sɔngɔ ka ca dɛ. Garanke b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a louer tile kɔnɔ, garanke 4000, dɔw yɛrɛ b'a louer 6000. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko i bɛ taa so ta location na, o ye kalo kelen sara ye, nka ka taa di résidence la tile kelen, ka da mun kama? Ko dɔw bɛ yen, garanke k'u b'a meubler, i dan ye dɔrɔn garanke ka don n'i ka fini ye, i mago bɛ fɛn o fɛn na k'o bɛɛ dasilen bɛ yen. Sɛbɛnnikɛla ko télévision, téléphone, ka taa bila wifi, min ye fauteuil ye, salon complet, garanke fɛn o fɛn bɛ yen ne de mago b'a la, k'a bɛɛ dasilen bɛ yen. Sɛbɛnnikɛla ko garanke ko n'i y'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ résidence mun bɛ sigida kɔnɔnaw la, ko maa caman tɔɔrɔlen bɛ. A ko kunkanmisɛnnin o de bɛ yen waati bɛɛ. Garanke ko dɔw bɛ wele ka taa yen, garanke u t'a dɔn k'u bɛ taa yɔrɔ min na, k'a ko tɛ laban tiɲɛ kan, wa ko tɛ taa laban ɲuman kan. I b'a ye k'a fɔ samasamani, puruti purutili, garanke i b'o de mɛn min kɔni ye ɲɔgɔn neni ye. Dɔw bɛ taa, u t'a dɔn k'u kun welelen bɛ yɔrɔ min na, garanke k'u bɛ se ka ban boloda. Sɛbɛnnikɛla ko i ka da la k'a fɔ dɔw bɛ taa, garanke olu bɛ taa bɛn kɔnɔna la, o tuma ko mankan t'olu ta la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'an ka denmisɛnnin na caman bɛ yen, n'o ye san 15, san 16, 17, wa ko nin bɛ kɛ sababu ye k'olu tiɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ taa n'u ye, garanke ko n'i y'a lajɛ tɔgɔbatigiw don, maa minnu bɛ bonya b'u kan, maa minnu bɛ yen nafolotigi don, garanke k'u bɛ lotali éviter ni ka taa n'u y'u ka résidence la. A dun mana kɛ cogo o cogo, k'u yelen don. Sɛbɛnnikɛla ko ko ka nin résidence ko in k'a ko laji ɲɛma jɔlen na, n'o tɛ garanke ko sigida denmisɛnw bɛ ka tiɲɛ dɛ. Garanke min ye résidence ye, k'a bɛ dɔ fara jogo juguya kan, a bɛ dɔ fara min kɔni ye kolokololiw kan, garanke k'a bɛ dɔ fara an ka denmisɛnninw, garanke min y'u tiɲɛni kan. Wa ko jamana ɲɛmaaw fana t'a nafolo sɔrɔ k'a da ka résidence kɔni lakodɔnnen tɛ. Yɔrɔ min lakodɔnnen don, o ye lotali ye. Lotali baarakɛlaw, garanke k'olu tɛna fɛn sɔrɔ, o tuma olu mago bɛ ka sa k'a sɔrɔ olu de bɛ ka jamana balo. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jamana ɲɛmaaw ye, k'u bɛna nin ko in da jigin tuma jumɛn? Ko ɲininkali tun bɛ yen. Ni résidence ko in ni fu ma sera a dan na, lotali baarakɛlaw tɛ wari sɔrɔ dɛ, k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ l'Indépendant kɔnɔ, kalanden n'o ye Ayisata Ɲamele, ale ka sɛbɛnni don. Ayisata a ye sɛbɛnni kɛ bi koyi. A ka bi sɛbɛnni. A ye sɛbɛnni kɛ. A ye sɛbɛnni kɛ. O ye tiɲɛ ye. A ka kalimukɛla ka ɲi. Ne fana bɛ n tɛgɛ don. Tɛgɛ don. Buwa Jabatɛ sɛbɛnfura min kumanen don n bolo. Reflet d'Afrique. A ko cogo di? Ala la. Ko waleya dɔ bɛ ka k'an fana fɛ Bamakɔ yan. N ta n'i ta in ma jan ɲɔgɔn na. A ma jan dɛ. A fɔ dɛ. Fitiri o fitiri. Naamu. An ka npogotigininw. O b'u sɛbɛkɔrɔ labɛn. Caman jɛw. Parfum suma. Puduru munnen ɲɛda la. Naamu. Farikolo ɲɛnajɛfini donnen don fɛ. A samara donnen don. Ko fitiri dafɛ farikolo ɲɛnajɛ. Aa Buwa. O ye ko kura ye dɛ. Dɔw ko nin ta ye fɛn ɲini ye, dɔw ta ye cɛ ɲini ye, dɔw ta ye koloko juguya ye. Fɛn saba don: wariko, cɛ ɲini, koloko juguya. Caman ta y'o ye. Nin waleya min filɛ n'a bɛ ka kɛ bi, n'an ma fu siri a dan na, i yɛrɛ y'a fɔ cogo min, a b'an ka denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛ. An ka jamana in kɔnɔ kapitali la bi, wuladayanfa ni tile kɔni bɛ bi, i b'a ye u b'u labɛn. N'a dɔw tɛmɛn'i la, hakɛto b'a kan, u cɛla kɔnɔ mankan de, koco ka ca, koco ka ca, koco ka ca. N'i y'a datu dafili, n'i y'a kɛ lɛfɛ kɔnɔ, lɛfɛ e tɛ taa kɔrɔ. O ye entraînement ye, o ti farikolo ɲɛnajɛ. Ni fɛn bɛ yen n'i ma a terejuguya fɔ, u t'a dabila, u t'a dabila dɛ. O tɛ entraînement ye. Entraînement tɛ nin ye, nin ye maa laɲini ye. Ko fitirinin kuma, u b'a dabɔ fo su 22 heures. An ka yɔrɔ bɛ yen, yɛ kuma b'a la, o yɔrɔ u y'olu kofɔ. An ka troisième pont, o jiginda ko an ka monument dɔ bɛ yen, Kwame Nkrumah tɔgɔla ta, o kɔrɔla ni fitiri kɔni sera, a bɛ k'i ɲɛna ko sugu fiyɛ. Yɔrɔ dɔ fana bɛ yen. A yɛrɛ yɛrɛw bɛ yen dɛ. Awɔ, Bujiba, Amudalayi ACI, ko yen bi fa de ko lahara bɔlɔnba. Farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ yɛrɛ. A bɛ yen. Muso ladiriw, garanke foyi t'u kunkolo kɔnɔ, n bɛ taa n farisogo jagabɔ. Ɔ, tigakisɛ kelen de bɛ tiga bɛɛ tiɲɛ. O fana ye tiɲɛ ye. O tiɲɛ dɛ. O ye tiɲɛ dɛ. I bɛna ye. Naamu. Nin npogotigi dakabana sarama canaja ninnu, u bɛ boli boli la cɛw ɲɛna. Naamu, naamu. U tɛ dɔwɛrɛ foyi la ka cɛw k'u laɲini. N y'a fɔ kɔrɔfɔ daminɛ la, dɔw t'a wari ɲini, dɔw t'a furu, dɔw t'a koloko juguya. Bamakɔ ko nin kɔni ɲɔ ɲɛlen don, ya kuma b'a la, n'an ma wuli k'an jɔ nin ko fɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, k'a kɛ mɛn ka ta k'an bolo da han. O ye tiɲɛ ye. O la sa, i bɛna ye muso dɔw bɛ yen, ya kuma b'a la, k'olu kɔni bɛ nin kɛ ka boli k'u ɲɛsin cɛw la de, ka boli yɛrɛ kɛ k'u ka bolikɛ sira yɛrɛ bila ka sin ka cɔncɔla kɛ k'u ɲɛsin cɛ ma. O cɛ n'o fana ma kɛ ladiri ye, o y'o laɲininen ye, o y'o sɔrɔlen ye, ya kuma b'a la kosɛbɛ. O diyara o ye o. Walayi. N'o tɛ, e ta b'i ka boli la, a ta b'a ka boli la, a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Nka Buwa, labɛn bɛ labɛn na, ni muso yɛrɛ kɔni y'o kɛ, i bɛ bɔ i cogo la. Garankɛ foyi. N'i ta kun y'i ka boli ye, fɛn bɛ yen, i ka boli kɛ, n ko fɛn bɛ yen, i k'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ, i ka sigi ka t'i ka so. Ne fana y'o lajɛ, aa, o kɔrɔ k'ale ta kun ye min ye, e fana ta kun ye. A a ma fɔ ko cɛ fana k'a ɲɛ tugun dɛ. A ma fɔ k'i ɲɛ tugun. Nka Garankɛ, e bɛ mun de lajɛ ka tɛmɛ i ka sport kan? Min tɛmɛn'i la, i b'o lajɛ kɛ. Abada, i ka fɛn lajɛ ta tɛ, a n'a kungo to ɲɔgɔn na. Ayiwa karamɔgɔ Buwa. N'i bɛ taa sini i ka boli la, o tuma i ɲɛ siri ka taa. Ne y'a dabila o, kabini ne y'a ye u b'u pari ka boli k'u sin ne la, ne ye yɔrɔ in to yen. Donc wulibali don. I wulibali don dɛ, u b'i laɲini de fo k'i sɔrɔ. A filɛ dɛ. Wa cɛ dɔw fana bɛ yen, olu fana ka boli ye o heure la, dɔwɛrɛ tɛ dɛ, u b'a dɔn k'u n'u ɲɔgɔnna de bɛ bɛn. U bɛ taa sogo ɲini na. Kosɛbɛ. Donsoya kɔni. A filɛ dɛ. O la, Buwa, k'an ka wuli, k'an ka ɲɛɲini nin ko la. Naamu, naamu. Muso dɔ bɛ ko Hawa Tarawele, kuma dira ale ma min kɛ, ale ko ko bɛɛ lajɛlen n'i kungo don koyi, ko bɛɛ n'a kungo, minnu bɛ ka nin kɛ, u n'u kungo, e ko k'i t'a kɛ, k'i n'i kungo, ko bɛɛ de a sira min ka di min ye ko k'o bɔ, o ka kuma de kɛra o ye koyi. Aa, Asetu Kulubali, o fana ye kuma fɔ, ye kuma b'a la, ko wulada o wulaba, monument bujiba Amudalayi ACI ka na se Kwame Nkrumah o monument yɔrɔ ma, k'u y'a fɔ cogo min k'i bɛ musow kululen de ye ani cɛw kululen, o kulubaden kɔni, ya kuma b'a la, k'ale kɔni ye jateminɛ kɛ a ko la, tiɲɛ yɛrɛ la, ko sutubayanfan in yɛrɛ fɛ, ko dɔw b'u bɔ k'a de kɛ u somɔgɔw fɛ yen, ko n terimuso ka anniversaire k'o bɛ ka kɛ, olu bɔcogo de filɛ koyi, n'olu bɔra ee anniversaire tɛ. A sɛbɛnnikɛla. Sɛbɛnnikɛla in, a ka kalimukɛla ka ɲi. BK, ale fana kumana seereya la, o fana kumana Kwame Nkrumah monument yɔrɔ, ale fana ye ka jateminɛ, o bɔra o yɔrɔ kan, ka min bɛ ka fɔ sɛbɛnnikɛla fɛ k'a ka jugu o ye. Ko dɔw kɔni ta ala la, ko cɛɲini o yɛrɛ don, ko nka dɔw bɛ yen n'u taara k'u bɛ taa o ko sugu kɛ, ni i y'a ɲɛsin cɛ min ma, n'o ma sɔn, i t'i doni jigin, k'o bɛɛ la k'u t'u doni jigin. Ɔ, maa bi maa la, o kɔni ti ban, i y'a ɲɛsin olu la kuma o kuma, olu pɛrɛlen don, olu kɔni ye takisɛw de ye o. Wulada na bɛɛ, an bɛ survêtement don ni ka taa mɔmɔ k'a lajɛ n'a ko bɛ cogo min na. Awɔ, komi e yɛrɛ ko ko ne ka taa filɛ bi, ko n yɛrɛ ka survêtement don. N m'a fɔ i ka survêtement don bi dɛ, e tun bɛ k'a kɛ fɔlɔ, e m'a fɔ k'e bɔra, e kana ye bilen o, an yafara e ma. Ne tun bɛ taa filɛ. Ne de bɛ taa bi ta si filɛ, ka taa lajɛ sa n'a sɔrɔ hali bi kuma min bɛ ka fɔ ni wulibali don. A fɔ Buwa, a fɔ n b'i bɛlɛ. Min karamɔgɔ bɛlɛ. Naamu. Awɔ. Donc sisan. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko dɔw bɛ yen ko o ye kɛnɛkanboli ye, mais sali yɛrɛ kɔnɔ, muso min ye nin sɛmɛnciya, a ko dɔw bɛ taa ka t'u tɔgɔ sɛbɛn sali kɔnɔ. Buwa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko kamalentigɛ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, ko wa ko n'u bɔra tan fana, ko so selekɛnin na sali ta, ko i bɛ waleya ye ko fo polisiw bɛ minɛ. O la, e filɛ dafiliki, u ye fɛn min sɛbɛn nin ye, an bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ a ko la, yaasa nin ko in bɛ se ka dabila cogoya min na, n'o tɛ nin tɛ sufɛ farikolo ɲɛnajɛ ye. Kosɛbɛ. Bɛɛ n'i ka tila don. Garankɛ, nin bɛ dan sigi bi ta la. Garankɛ kɔni koronna kosɛbɛ. Ayiwa, min ye foli fila fila, Garankɛ waati mana koron cogo cogo, min ye Elhaji Lasana Taba, a nani baara kun don, Jibi k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, ale tun bolo bɛ nɛgɛ la. Radio Jɛkafɔ officiel ni YouTube, o tun bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo, n'o y'an bɛ Jakite e ni ne. Alamisa alamisa, ni Ala kira sɔnna ma, sini min kɔni karamɔgɔ Daba Tunkara ani Bɔkari Tarawele bɛ se kɛnɛ kan ni ka dɔgɔkun kuncɛ, a ka to b'o kan sɔli Ala.